nɛgɛ kaɲɛ 17 o tɛmɛna ni sanga 17 ye Wagadugu Burkina Faso yen foroba nafolo sefa wari miliyari 3 o suɲɛni kiti o de bɛ senna o mun kɛra hadamadenya kunkanko minisiriso la Kader Traoré an ka lasigiden b'an bolo nɔngɔni yɛrɛ la ni waati yɛrɛ la kabini Wagadugu wasa ka se k'an dɛmɛ ka faamuyali sɔrɔ o ko in kan ko ɲuman Kader Traoré an bɛ i fo k'i waleɲuman dɔn ani ɲininkali fɔlɔ yala ni yuruguyurugu kiti in yɛrɛ a bɛ tali kɛ mun de kan kɛrɛnkɛrɛnya la Ante George an la VOA bana lamɛnnikɛlaw bɛɛ ayiwa i n'a fɔ aw y'a fɔ cogo min na yuruguyurugu ko ani surafɛndumu ani ka se ka bolo don foroba nafolo la min dangani tɛ o de kɛra minisiriso min bɛ jɛ ka fɔ gaso ani adamadenya walew kunna n'an ko ministère de l'action humanitaire ayiwa o yɔrɔ in na a yera ko maa ɲɔgɔnna 5 kɔni olu sera ka o bolo don foroba nafolo la ka se ka o dumu ka o makoya kɛ n'a ye min dangani tɛ ayiwa ni maa 5 kɔni olu ka kiiritigɛ b'a sen kan kabiri novembre kalo tile 15 tɛmɛnen hali bi wulada in na kiiritigɛ nin kɔni a b'a sen kan Kader Traoré y'a fɔ an ye cogo min na hali bi yɛrɛ kiti kɔni tun bɛ senna nka yala kitiso la jɔnni jɔnni de welelen bɛ yen ayiwa an bɛ waati min na i n'a fɔ sisan kɔni maa 4 de welelen don kiiritigɛlaw ɲɛfɛ ayiwa o ɲɛmaa min yɛrɛ bolo donna nafolo yɛrɛ la kojugu o ye Amadu Tɛɲan ye a yera ko ale kɔni ale sera ka maaw ka bolonɔw yɛlɛma ka o bila sɛkiw kan ka se ka taa ni gafe min ye bankera ka taa nafoloba le bɔ ka a tilan baara min tun kan ka kɛ ale ka minisiriso la yaasa ka se ka maa min ma fɔlen ninnu dɛmɛ minnu y'o ka sigidaw bila ka taa o yɛrɛ sɔrɔ o yɔrɔ wɛrɛ o nafolo tun kan ka se ka o maa suguya ninnu de dɛmɛ nka Amadu Tɛɲan ale n'a a baarakɛɲɔgɔn i n'a fɔ a ka ɲɛmaaw olu sera ka o wari ninnu bayɛlɛma k'a kɛ o yɛrɛ ta ye dɔw yɛrɛ ye mobiliw san dɔw sera ka bonbabaw jɔ ani dɔw yɛrɛ sera ka taa fermiw jɔ ka se ka bɛgɛnw balo o yɔrɔ nin na ni nin wari nin ye Kader Traoré y'a fɔ an ye cogo min na ni kiti in yɛrɛ sani a ka daminɛ ni wari in sɔnni ko kuma a kunnafoni fɔlɔ tun lasera jamana ɲɛma kapitɛni Ibrahim Traoré yɛrɛ de fɛ nka ni kiti in a yɛrɛ fana bɛ bɔ la don o don jabaraniso la Wagadugu yala Burkina Faso denw olu bɛ mun de miirila ni kiti in yɛrɛ kan ayiwa George Atino ɲani ka n da don na n bɛna se ka a fɔ an ɲɛna ko ayiwa an bɛ waati min na i n'a fɔ sisan kɔni maa 4 de tɔgɔ fɔlen don minnu bɛ kiiritigɛlaw ɲɛfɛ nka ɲani dɔɔni kɔni an b'a lɔn ko a taabolo bɛ taara yɔrɔ min na kɔni maa caman bɛna yira ko nin maa 4 ninnu kɔni maa dɔw tun ye olu dɛmɛ ka se k'a to u ka se ka wariba bɔ Burkina Faso ka wari marasoba la an min wele ko trésor public ayiwa ɲani dɔɔni kɔni tɔgɔfɔli bɛna se o maa dɔw ma a yɛrɛ yira fana ko minisiri minnu tɛmɛna nin minisiriso in na i n'a fɔ Laure Zongo i n'a fɔ Nandi Somé i n'a fɔ Marshal Georges Marshal Demuso olu bɛɛ kɔni o tɔgɔ bɛ fɔra dɔɔni ni kiiri in na ɲani dɔɔni kɔni welekan bɛna se olu ma ayiwa a ka ɲininkali min taara ka fɔ fasodenw ka hakilinata yɛrɛ ye jumɛn ye an bɛ waati min na i n'a fɔ sisan kɔni e mana taa yɔrɔ o yɔrɔ i mana taa sugu la i mana taa butigi la hali siradakun na nin kiiritigɛ nin kuma de bɛ fasodenw bɛɛ da sabula a sɛngo fɔlɔ de ye nin ye n'an b'a ye kɔni ko kiiritigɛba ni ɲɔgɔnna si kɔni o sera ka bɔ jabaraniso la ayiwa fasodenw bɛɛ kɔni bɛ nin kiiritigɛ nin filɛra ka se k'a lɔn ni maa ninnu sera ka nin miliyari 3 nin bɔ cogo min na yanni maa si ma se ka sɛgɛsɛgɛli la olu kan kɔlɔsiliw si ma se ka nin maa ninnu minɛ ayiwa fasodenw bɛɛ ka hakilinata kɔni min ye ka se k'a to nin cɛ ni galon ani ni maa minnu bɛɛ da bɛ nin yuruguyurugu ko surafɛn dumu ani foroba nafolo dumu min dangani tɛ kɔni ko olu tigɛ ka se ka la olu bɛɛ kan ani sariya ka se ka boli o kɔ kan i n'a fɔ o ye tiɲɛni min kɛ jamana kɔnɔ Kader Traoré i ni ce an bɛ i fo k'i waleɲuman dɔn i ka nin ɲɛfɔliw bɛɛ lajɛlen kosɔn a k'a dɔn k'a fɔ ko Kader Traoré ale ye an ka lasigiden ye Wagadugu Burkina Faso faaba la i ni ce Kader.